là, moi, je m'en dis. Et, même une fois, moi, on va même. On va se traiter là. Et ma mère. Et. Hein? Non. On est pas le maquet. D'attendre. Eh, t'as fait Jeff Lenny. Aïe, aïe, il est les gars. Wallahi. Hein? Bismillahirrahmanirrahim. Assurance ne font bien. Assurance ne visite bien. Donc, il faut en attendant pour la catégorie. Mais, si nous avons fait comme on doit là. Comme ça, mes papiers nous disent là. Pour la catégorie de la sinon, où est le problème pour la A bi kura de koyi voilà kura ma fuma passez va pour usine Ne pas le maquet. Ça doit mobile qu'on a qu'à mobile. On est qui t'as dit? Yani maka soli pour ndia ka soli. Kontan do be na mi. Na do be ko be. Ala ki sarati. Ala ki sarati. Le gane. Ya to be ko be. O so ko bani na. On a bla yon na de. On a bla yon na. Mais mo min do akolo barake na tari ta ka so ne do dira. Kele bana. Aba ka kuma fa ron na bani. Oh, mon fils, on va toi là pour dormir la fia. Je vais toi là pour ban. Wallahi. Ne ba ne be fe soro ba nu bolo min te. Ha? Mais gana kan nu ni fe ne ka strato lu la. Ne ka photo la. Oh, atele. Ala ka tinna ba. Ambia rabia mi. Ala ka photo ko di, ala ka to wati. Ala ka ne ma ila. Sababu ko chama ndama. Ala sala ka ko no mo. Eh, yo voilà, asa bolo yo. Eh, Allah. Anyoro e mu nyoro. Ai ne tanya no, ne ma do ala follow. Safula. Aya fama. Toi ka bo. On blesse là. Toi ki bo, toi ki bo sa e bo. Amu le boy. Ah oui. Mom de ala kana foi kala. Ala ali. E ka do mom de kono. Do mom de kono de gagne. Ne bal ma de kan so me ke ni ye ko ma ni ni. Atanja. Atene. Matene da. So on be ko anye kontan ke ala temo. Moroja. Ai do ya ala sa ba ko ala ba sa. Ne da mo ni la fa. O kule la o je do ka kule. Jamja. Ambia rabia mi. Ni sababu ala ka shi kala do ma. Ala ka o men nyoko bolo. Ala ka na. Ya rabbi. Ala ka fa do wala mi teni. Ni na fi na jabi madu. Awo. Ya rabbi. Parce que les clos membe. Aha. Directive de droit te fait mieux. Ne ti na fi ka me, ne ta fi na fi ka. Ne ko ala ani kira ni fani bani babani. Oiche. Ah, baba. Kikene ka koro. Ala ka fa la chama. Buru jafule foi du da kono. Amna ba tane muro. Aye. Biso ne uru ko no kala bi nyefe. Ba. Nda to go gani. Go ba ro e go na ba yo. Go. Ala de ala pe afara. Ala ke fara do. Ya di le mo. Agora. Dia tira de ngana bala. Ma ai sia. Direct ma. Aje la. Ah voilà. Kana se fila do ala de single kinise do ne baraka fila de fila diba toujours bi frère
a boli ka nɔgɔ kojugu mais singere de bɛ baara k'a la n'i bɛ k'a boli i b'a boli ni nin ye n'i bɛ frein minɛ i bɛ frein minɛ ni nin kelen i bɛ dɔ in bila ka dɔ in dɔɔnin dɔrɔn a fɛrɛ ka di kojugu mais n'i ye sira ta ɲɔni ka se yɔrɔ la i yɛrɛ b'a fɛ a n'a labɔ. Ok, jɔn bɛ na. Ne donna nin kɔnɔ. O bɛ tɛgɛ dɔn. Ni nɛrɛ minɛ telefɔni de dɔn. Jago dɔrɔn wuli. Ayi. Ayi kɔni sɔgɔ kɔni se fi. O b'o dɔw yɛrɛ bi na. Ah? Ayi Diabaté. Worojan na dɔn fɛ. Makan kuma kɛ. Ayi ne. Aïcha mɔgɔ da bila sa. Ne t'a fɛ toi. Facebook wa. K'ale ti direct mun la. I jogo de ma ye sisan. Ayi anw tɛ siran kun ye. Sisan nin ye Muruta natɔ ye. A bɔtɔ Segu sa, a bɔtɔ Segu a bɛna don Bamakɔ sa. A bɛ Kɔnɔbugu. N'a bɔra Kɔnɔbugu, a bɛna Fana. N'a bɔra Fana, a bɛna Magakuru. N'a bɔra Magakuru, a bɛna Nzandigila. N'a bɔra Nzandigila, a bɛna yɔrɔ jumɛn pièce yɔrɔ min na. A tɔgɔ di? Ayi yan fɛ pièce yabe Kasela, Baginda, Ɲarala. Kɛlɛ jula. Ah bana. Malo tɛ na o. Ni tura ma nɔfɛ ni sira ɲɛna mɔgɔ ye n'a ko u jalen a ye ɲininka ko mun ɲɛ kun. A bɛ tɔrɔ. Mais ni si ɲɛna nin ya ne dalen don n'a ka fɛn bɛɛ. K'a seg'a la. Ne dalen don n'a ka fɛn bɛɛ. Ala k'a to ɲɔgɔn ye. Ala Ala k'a to yen. Ala kana tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu. Yara kuya ɲam Ala k'a to a si la. Ami. Ala k'a denw kɛ k'a dɔn a ye. Ami. Ala ka n yɛrɛ kɛ k'a dɔn a ye. Ala kana n k'a ma fitiri wale. Ami a banna. Ni n kɛra ma fitiri wale don o don Ala ka nin minɛ. Ɔ banna o ye. Do de b'an cɛ. O tiɲɛ. Wallahi n ye n kale n fasu ni n basu la. Do de b'an cɛ. A banna. Wallahi ma banna. Bon a bɛ dugawu kɛ nin. Taa ɲɔgɔn na foyi tɛ ani dɔ in bɛɛ ye kelen ye. Toujours n'i bɛ vitesse la décollagé la i bɛ fɛɛrɛ de ambulance yɛrɛ yɔrɔ. K'a minɛ dɔrɔn k'a bila fo laban n'i y'a digi fo laban na o ye k'a boli ka taa yen.